Papi. Eh, papi! Il est en du clos là. Et vous menez demain? Il est écouteur du clos là, tu vois, dis-moi. Bandou. Ben, quoi, quand tu as connu $100? Tu m'as gâché, tu as gagné. Eh, Doudé, tu vois, on a l'air de Doudé intérêt. Seulement, il y a un courant de nez, on a l'ambiguïté respecté. Sinon, tu es. Tu m'as gâché, tu as gagné. Est-ce que Maïna n'a pas encore? Papi, premier maman. Et de Hassan. Et de 15 secondes d'inama. Papi, tes mamans au siran befol là. Tu tires domba. Eh, ne maine. Ni ne iti. A peine sans prendre tu veux qu'il fait. Molbala tabla ne. Femme ne vient plus finir bara. Wallahi il est dinosaure, il va te mener à nous. C'est le Dougma, ça veut Dougma, t'es qui chignon. Impoli. Hey, mamãe. Cancer. Dans la vitesse, c'est une ici. Mamãe, dragado. Eh, Benny, je sais pas là, à ton frigo sans fait. Ne dumoi. Ah, à Dougma, on sera là. Papi, tu veux comment tu aimes? Premier doigt, mon aïe, me fait la sourd au calas. Sourd de la langue. Héros. Il fallait que ça ça. Non, papi m'a aimé. Papi maman. Papi impoli, wallah. Il fallait que ça ça. Mais maman, ne pas courir la scola sur son est-ce qu'elle vous dit? Code me. Nous faisons des niais bains avec un disque à ma nienne. Et grâce au code wa. Eh, ben metanere la uliga boss dogola. Kata disque ni kana nega unku. On te code ça am so ko no. Non maman, et la lunedo. On est bain avec un ciseau qui le mono. Eh, grâce au tsiga il n'est pas tanda era ga sono ne bega shi fe bola wa. Jram sawal sa grâce no. Ore koni tabala de bawlo. On a ski ne mega nagi. Amana ke malo mi sokono. An ski ne mega kono ya. Eh papi, il y a un premier blâme, mais tu peux pas. Oh, un problème t'as la grâce. Babla. Grâce, quand il y a un t-shirt qui peut y avoir. Bien. Papi, mais nous, et comme ça, pas une dernière de toi. Et là, on a été tapé ni là. Papi, tokoi. Tore. Tore. T'es mon âme. Ah, mon ami, c'est pour le cas. Non, papi, ici. Maman, mouli. Adama, ne man famille et ne donner papier et puis ne la oula parce qu'il a un papier tout. Mami, il est qu'à couler, à tes belles, depuis follow on a d'aller le soron. Il n'y a pas la vie qu'à péré papier qu'on a. Il est qu'à papier droit, tu vois, il est qu'à droit. Il y a le papier qu'on a tout connu et les couverts. Ouais, mais qui s'en regarde. Papier il a arrêté. Ne m'en cadre à voler que tout connaît. Canana a mangé, Canana a droit. Il Canana a petit, il tchou $, ne t'es gêné. Depuis qu'il est. Yamia. Ne me fouille famille est là. Et puis il y a il n'a pas de dîner pas avec moi.
Mame ne wolola fɔlɔ de ka sɔrɔ ka aw wolo ni mun ka di ne ye du kɔnɔ ne b'o du in kɔnɔna na ne b'o de kɛ wa ni ne ye mun kɛ fana o de ye wajibi ye wa o de ye sariya o de kan ka kɛ fana i ɲɛ tana kɛ papa yi dɛ voilà n b'o kan ka da yen. Ok a mana kɛ cogo o cogo i ka ko de b'i yɛrɛ bolo ne taara. Se kana pitini kana depuis dugu jɛra i bɛ ka pitini dɔgɔya dɔrɔn papi nin kɛ tan dɛ papi nin kɛ tan n dalen ni so kɔnɔ i nervelen ba de don n t'a dɔn n b'a n'a kɛ cogo cogo papi du ye i ye de ta du in kɔnɔ yan ni mun ka di i b'o de kɛ ne wolola fɔlɔ de ka sɔrɔ ka orozo ani maame ninnu k'u tɔ bɛɛ wolo ka sɔrɔ ka e fana wolo du in kɔnɔ yan ni mun ka di i b'o de kɛ kana siran mɔgɔ si ɲɛ e de ye lagare ye i y'a mɛn wa. Oh ya. Ibadu. Leba ko ka bita konyo yɔrɔ dɔ la ka na san. Tiɲɛ don koyi a y'a fɔ n ɲɛna mais a ɲɛnafin yɛrɛ de tun ye nin ye quoi. I bɛ ka premier suru de wa. Awɔ n bɛ ka premier. Awɔ aw ka ten musokoro ka ca la kojugu. Awɔ mais a ka ɲi c'est bon n bɛ taa ɲɛna filɛ quoi. Ah ok. Awɔ n bɛ taa. Ok problème t'a la. Awɔ. I k'a dɔn k'a fɔ ne wolola de fɔlɔ de ka sɔrɔ ka aw wolo i ni maame aw ka fɛn dɔ ɲagami du kɔnɔna in na yan i hakili la ko ne ɲɛ t'aw la n ɲɛ b'a la koyi walayi n'i ma sabali n b'i dalen to n bɛ muru turu kɔnɔ f'a ka jigin fo li la a bɛ taa tu fo li la n ɲɛ b'i la dɛ n'i bɛ se i ka sabali voilà. I tilali ka taki kumaw la mais Arama ne bɛna fɛn dɔ de f'i ɲɛna n'i bɛ den dɔ la yɛgɛbɛ panga na so kɔnɔ ko ba ni den a nana don min e y'a fɔ jɔn ɲɛna nɔ Adama ne e bɛ ka ko minnu kɛ so kɔnɔ an ɲɛ b'i la koyi i ni ba in ne bɛ ka si ɲɔgɔn kan sisan so kɔnɔ bɛɛ kelen f'i ɲɛna n'i ma ba in ni bɔ i kan ka ba in ni bila so wɛrɛ kɔnɔ ni n kɛlen ka quartier jeunes de fara ɲɔgɔn kan an b'i jɔ kɛnɛba kan k'i bo fo k'i faga. Rose i k'a dɔn k'a fɔ ko ne wolola fɔlɔ de ka sɔrɔ ka i ni Abbas ko ka tɔw bɛɛ wolo ni ne ye mun kɛ du kɔnɔ yan wajibi de don o de kan ka kɛ Rose ne b'i ɲininka o e kamalen fɛn fɛn bɛ na yan e nɔfɛ o bɛɛ ye baden de ye wa ah wa ne ba in nana ni mɔgɔ fɛn fɛn ya du kɔnɔ yan u bɛ loger du in kɔnɔ yan maa si tɛ se k'o bali Rose e b'a fɔ ko ne ni ba in bɛ si ɔ ne e de bɛ ka si ne de tɛ ka si o wa sini ni ni ba in bɛ si ne mun ka di ne ye ne b'o de kɛ Rose e ko cogo di. mais Arama e bɛ ka kɛ mɔgɔlankolon de sa Rose e de ye mɔgɔlankolon ye Rose i bɛ ka ko min kɛ so kɔnɔ a tɛ ɲɛ Rose ne mun ka di ne ye o de bɛ kɛ yan wa ni ba in a sini an bɛ si e tɛ se ka foyi ɲɛ o la i tɛ se ka foyi tiɲɛ o la. wa ba in natɔ ni ba in nana ka kɔnɔ taga a n'a denkulu b'u bɛɛ gɛn. Rose o muso t'i ye o muso t'i ye o se t'i ye i tɛ se ka foyi kɛ ba in ko la Rose e ye muso kunnako de k'i ban furu ma ka n'i sigi fa du kɔnɔna na i bɛ ka anw tɔɔrɔ Fatu muso kuma yɔrɔ bɛ fa du la wa i y'an tɔɔrɔ walahi Rose i y'an tɔɔrɔ i m'a ye i y'an tɔɔrɔ merde quoi e k'e lajɛ ba in k'an bɛ se ka kɛ k'an tɛ lafiya du kɔnɔ yan ko ba in hali sini ne ni ba in bɛ si Rose. an bɛn'o ye awɔ n'a nana bɛɛ bɛ taa kɛnɛ ma an bɛna t'o ye muso gana kunnako n y'a fɔ ye.
check c'est. Ouais, grande sœur. N'a ma y'i bila mission na ni mission ma ɲɛ. An na fɔlɔ dan tigɛ. Grande sœur. Yɔrɔ an ye mission in fɛn bɛɛ labɛn. A yɛrɛ pɛrɛnni an nana kama. Est-ce que bɛ ka don fɔlɔ min na polisi bɛ patrouille la quartier falen ni polisi. Bon ni olu bɛ yen nɔ dɔrɔn o ti. An nana kama don filanan an nana sɔrɔ fana ale tɛ so kɔnɔ. I dɔgɔnin belebeleba in fɔra saba kunkolo la nkalon ti. An nana o sɔrɔ. Donc ale ma fɔ an y'a faga mission kɔnɔ. Mais n'i bɛ fɛ an k'ale fana bila nɔ la. O man gɛlɛn. Aw ma ci o la dɛ. Aw bilala de k'a ka kɛ corriger. N'a ma se ka mission kɛ. Ayiwa i bɛ ka nafolo dan tigɛ. Grande sœur, i bila l'aise la ni mission kelen a bɛ kɛ o a bɛ ɲɛ fɛ n'i y'o sɔrɔ. Donc n'i bɛ kuma kana to k'i bolo gosi na yaya. E ba bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna yanni Bamakɔ n'i t'a dɔn i bɛna dɔn a bɛɛ n'i fa ni ba cɛ diɲɛ bɛ wuli ni wari bɛ taa da i tigɛ mission kɛra a ma kɛ o a tɛ di wa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ de soso sanfɛ an b'a kuma kɛ n'i t'i yɛrɛ diɲɛ la a bɛ taa